Neba, e bɛ ka mun de ɲini? Ne ka fɛn dɔ de binna. E ka fɛn dɔ binna? O ye fɛn jumɛn ye? Fa, ne ka telefɔni. E ka telefɔni? Ne tun bɛ moto de la, n t'a dɔn a binna kuma o kuma. N ye moto jɔ yan fɛla la ka sɔrɔ ka tagama ka n'ale n'a sɔrɔ a bɛ yan yɔrɔ la. Masa. Bibi na telefɔni binnen Bamakɔ yan bi o ka ye. Ala tɛ fo n'a tigi kɛra Ala ɲɛsiraba ye hɔn i ka numéro kɛ i k'a wele k'a lajɛ tan. Telefɔni ko masa. I hakili sigi sa, i hakili sigi ka weleli kɛ fɔlɔ k'a lajɛ. Ayi, est-ce que ne ma fili numéro la? Nin dun de don. Neba, a ko kɛra baara ye san dɛ. A ko kɛra baara ye san dɛ. Ne kɔni tun bɛ se ka fɛn min kɛ o ye ka n ka telefɔni d'i ma i k'a wele k'a lajɛ. I y'a faamu? Ala k'i garisɛgɛ ya mɛn ne bɛna fɔlɔ. Telefɔni. Comme elle est une seule femme. Tellement oui. Les gens ils tapent donc ma foi. Et posent une lettre dans la salle. Bozo. Nia san joli. Ni me du ngono. Njabe. E ko ni lo bi na. Ne ni ngali ke mo jabe ko ke lo bi na. Mo nia san joli. Ni fa me ko na. Aduh, kat boy. Mau kau mana dulu kan kan? Oh. Ala kada orang mandi ane alis yang lebih banyak. Bozo. Depuis ni takal bladu yang kono ya. Soroma yele. Garzike ma fali. Du takabolo ma yele ma. Foi ma gla. Diɲɛ don o don mɔgɔw kunkolo bɛ an ka ko la ko mun bɛ yan bi o si tɛ kojugu ye Bozo ka den kelen ta dɔrɔn k'o da bamunafini na ko nin ye sisan dala mɔni ye o fana dɛsɛra la a ye kɔnɔ ta a taara n'a ye Awa y'a ta k'o wolo a y'o n'o ta bɛɛ dun bari a y'a yɛrɛ ta kɛ nansi Bozo fɛn bɛɛ fura sɔrɔ ka di muso misɛnnin fɛ fɔ sujuru sara i tɛ to a la tobi den wolo dɛ ne sisan jara mago bɛ na den n'a tɛ se ka den wolo bari ne b'a dɔn ni gabakuru ma wolo ne den wolo n'a tɛ se ne de ye Awa ɲini ka na a ma kɛ mɔgɔ si tɛ kelen Ala ka ɲatigɛ wa a dunni fɛnɛ o ju bɔra ne la o zan mɔgɔ de don Ala sago ye bonya ba ye min minɛ ne y'o de ni wolo ka taa koyi Bozo ni tɛna wolo dɛ a kan kɛ kabakuru mɔgɔ wallahi ni taara n ka bi a b'o tile ka da yɔrɔ o ma kɛ Ala kɔni fɛn bi ma wa taa sa dɛ bi ma wa taa sa dɛ Mama. O ma ne mun yela jɛnatigɛ kɔnɔ est-ce que ne bɛ e fɛnɛ ɲini depuis e ye finisen ta k'a bila i masin ye ka n'i pempe nin yɔrɔ in na ko sigilan kɔnɔ est-ce que e tɔgɔ bɔra ne ka kuma la n'i tɔgɔ fɔ wa ne m'a fɔ e ye ka ne sisan jara ne sisanbakun ye k'a to ye n m'o f'i ye n'i tɔgɔ fɔ n kumana n ko n den de n ka wolo ɲɛji b'a ɲɛ kɔnɔ o tɛ nakɔsɔn kɔlɔn kɔnɔ n'a daminɛ yɛrɛ ne kɛ e balo Non li tila dɔrɔn fɔ ɲɛna bila i tila parce que tiɲɛ na franchement ne yɛrɛ kunkolo sufɛlen ba de bɛ yɔrɔ ko nin na yɔrɔ de
Wate suma sita ne fo modi. Bozo ate suma fo ne shita jara modi. Ne ta do. Yala la tige disha. Yoro de. Bozo. Ala ka latige minen ba min be bulu. Ni ma da tugula njegen doni ka kono fe na de. Bozo ni bi shila tunu pew. Ni awa ka saduna kote ni na kelite ka awa diga kono asu kono furba ina de. No teke saf mba so awa yambe gede. Ne sire do aborana ndo wande do ikamyo shi suna ndi abibange fo yoro mi ngani ni yega ba kuno sire ni te wulu sinyo kono wallahi dugolo kama wulu ni de de be na soro muso fla de shi so na ko fina fo to ko mala ko muso de bia ni no ita ko No, wala fla sila na. ay baka ko le ta fara ka usul go wa No, kondo ba. Ako wasa. Koske to. wadi Ndege yoro mnasha. Anala ma nala dinga ma wati na. Odego. ko alawa Mu alage. Sofia kono tana Sofia ko matanye. Awa kono tano. Awa ne dembe turala. Me tenega mu wera gamble. Me ko jume forcer tu ngi. Osna kumare masi ala fe folo. ala de ya fe ko din kele de ma adebe la ha wodi tieta ala de o fe ya ebe ala yo do ina de la kuma ibi ala ko na be kita ya tege ate kita ire are kene statari wante dora ko ne finyana ka cheya bozo kuma taniga sigimba na paka dogo ni ye dunun kulubali na bla foto afarato ibi nyanata ni muso la dengo la waha la sa ko ibunya bala ayenga musorota ka sira kuna ka kuna go ya ka asira kuna go kungolo la ka sira kungolo tiri mala ka sira kuna go kungolo la nete tini na te mata Ngomo. Iba ni wole ndeni ada fundi. ika muso fo Mani afina ngo msuti ne bula. ni muso ya bozo ni muso ya bozo ni ira mafui famnya ila muso ya tamasire jume mini dinina atiseka tochi asika bagabaga ti ngoboni atiseka mbonu asika mbodi ali ni bora kata yoro la ka Sofia tu iko ya bozo ima fuike atiseka fuike na oyo muso muso mana keke tsede wolo la ika muso ya na fajmenya ali munya ninta muso ibolo le mo finya na kama le ngwa fla de biso kome ja emana kodo chogo ay ma ko ba ya sigile me femi ye jole tare shi yake bi ninte muso ibolo ne nyembe femi na de na ne bado Allô? Ne ba ya gili sigi sa. Ne tena fo ya téléphone na ya fama. Voilà. Ne la téléphone ta te duguma téléphone salen ne fino ko. Est-ce ya fama? Pharmacie carré. Do fe drebe na dro non fama. Ni sira kuna. Charbon boro to no dado la ka nyasi sodomo. Voilà, ne ya so yini. Ina nsoro dalare. Awi tele la téléphone. Anti, Voilà, ça va? Fifa, deux explications à dire, mais quand on a un téléphone, nous t'adons. A ko shani sera charbon yoro la ni do sireno. Ouais, ça tu m'as énervé moi. Ere do. Oh.
ya téléphone filɛ komi ne y'a tuma a kun binnen don mais a kun fagalen don Ele fala k'i sara koyi. ayi non o tɛ fɛli Ala y'i sara. Ala k'an to yen. Mais Hayatou ne ɲɔnɔ b'i la dɛ. ne la Awɔ. faamuya E de tɛ Awa cɛ ya. awɔ Diɲɛ sɔgɔma caman ye dɛ. E ɲɔnɔ tɛ nin na. bon tiɲɛ la kɔni n hakiliba t'i la a bɛ se ka kɛ Ne fa ne ye kojuguba k'aw ka so in kɔnɔ. kuma jumɛn I hakili t'a la muso dɔ nana k'a ka wari bɛ Awa la. muso la ne de muso don i y'a faamuya tiɲɛ fɔ ne ɲɛna quoi ne wari m'a ta m'a d'i ma o tɛ foyi ye quoi nafolo tɛ foyi ye wari nana hadamadenya sɔrɔ n na quoi muso an sunguru de Ne fa. i fana sa i kira sara ko kuma yɛrɛ f'i da i k'o fɔ fiyewu i k'o fɔ fiyewu i k'o fɔ k'i y'a sara i k'o fɔ k'i y'a sara Awɔ kire k'i da de sa a ye ba sara mun a t'a sara muso t'a sara machine la dangaden i y'a sara mun na bila ni e ma tiɲɛ fɔ nin bɛɛ e k'a kɔ sago wala A bɛ ka kuma sisan ma. polisi wele e de kɔnɔ ka ne ta commissaire a ye kalakalasigɛ kɛ ka don e sen b'a la commissaire wele yan ni bɔra tiɲɛ fɔ walayi bɛ polisi wele Fo appel de a ɲɛ commissaire. filɛ ko sɛfan balabalalen awɔ kuma Ne fa e de tɔgɔ. Ne fa. i ka mun b'a tɔgɔ la a b'a ka kuma Aw bɛ ka polisi ko fɔ tiɲɛ de don. ne kire ma deli ka nin fɔ i ma tɔgɔ mɛn yɔrɔ ne ale bɛ ka waliden na embrouiller pour rien an bolo jeli woso i sigi kɔni na sa ni bɛ tiɲɛ fɔ nin ye nkalon de tigɛ ngora ila a fɔ ka wele dɛ kamile surasikɛ ɲɛ tanti min bɔra olu min ye mun fara a wele o wele a bɛ tiɲɛ fɔ wale b'a wele sa i bɛ k'i bo kɛ kɔnɔ e ɲɔgɔnna ni e ɲɔgɔn ba i bɛ se ka dɔrɔn tigɛ A ɲɛfɔ sa. o surasikɛ e ma ma ɲi ye mɔgɔ siɲɛ la yan o surasikɛ ma ɲi fiyewu I ba deli a ma se polisi ko la. Tiɲɛ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ. Ni Aja ka jugu k'i muso. ah bon d'accord ouais effectivement ouais Ne fa ne de kun. vraiment la vie c'est comme ça Olu la bɛ fɔ an ka hakiliw sigi. Tiɲɛ na an ka don feerew da fɛ. Ne fa ne bɛ yafa de deli fɛ. non o tɛ yafa kuma o tɛmɛna ne yɛrɛ hakili yɛrɛ kun t'o la yɛrɛ i b'a kalama ne yɛrɛ ka kuma yɛrɛ kun tɛ yɛrɛ ne kun bɛ jɔni la yɛrɛ i ma fuma ne yɛrɛ t'i dɔn bilen yɛrɛ i ma fuma parce que an yɛrɛ ka ko ka ca trop ne kɔni ne bɛ mun f'i ɲɛna dɔrɔn i hakili to i yɛrɛ la i tamaɲɔgɔn i jɛɲɔgɔn i k'a dɔn quoi ɲɛnɛmaya yɛrɛ ye fɛn min ye quoi parce que ni dɔ bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ a tigi b'i lafili k'i bila sira tigi quoi k'a sɔrɔ i yɛrɛ ka laɲini tɛ an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma est-ce que i y'a faamu parce que ne b'a dɔn téléphone yɛrɛ binna i yɛrɛ i ye kuma caman fɔ yanni i ka se yan nɔ mais ne yɛrɛ b'a dɔn ne t'o mɔgɔ ye quoi est-ce que i y'a faamu walifɛn yɛrɛ non c'est comme walifɛn man di ne ye quoi ne ko n yɛrɛ wɔsi de quoi I ye n ka maloya bi. non foyi nin tɛ foyi ye nin ko nin bɔ i kunna ne yɛrɛ ɲinɛna o kɔ yɛrɛ i y'a faamuya non Ala k'a dɔn. ami ok an b'a kɛ ten Awɔ. Ka fɔ ne bolo kun tɛna kɛ n yɛrɛ kala ye. Mais ko maaw fɛnɛ tɛ kelen ye. Wa maaw tɛ jɛ ka kɛ kelen fɛnɛ. Ne fa ye ne cɛ i yɛrɛ. I ye ɲuman min kɛ, Ala k'a sara i ye. Ne kɔni bɛ yafa de deli i fɛ.